Mali kono Mali kokan an lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen aw ni antuma aw bisimila Mifa production ani Ondu Tele jabaranin sanfɛ. An bɛ novembre kalo tile 13 la san 2022. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ CNT mɔgɔw ka bolofara dɔ ni o ye kulu ye minnu ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana dugukoloko gɛlɛya o ɲɛnɛbɔli ma ka fara bolimafɛnw fana olu ko y'a ɲɛnɛbɔli ma ni o ɲɛmɔgɔba ye Modibo Keyita ye ale ni a jɛɲɔgɔnw olu ye tagamakɛ ni ka taa an ka jamana pankuru jigi kɛnɛba kan Bamako ni o ye Senu aéroport ye. O ka ni yala o laɲini kun ye fɛn min o de ka se ka dɔn gɛlɛya mun bɛ yen kaw kan walasa o bɛ se ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la cogoya min na ni o yɛrɛ dɔ bɛ kuma dugutagalaw olu ka minɛ sɔrɔli la nɔgɔya la. Kalo saba MINUSMA mɔgɔw olu bɛ gafe dɔ bɔ an ka jamana kɔnɔ gafe min yɛrɛ bɛ kuma adamadenw olu ka hakɛ kan u ka nin gafe laban in o bɔra novembre kalo tile 9 tɛmɛnen san 2022 o gafe o wagati in b'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen fo ka taa se septembre kalo tile 30 la a gafe in yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko bingali wale minnu taara ko k'an ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ ko o tagara bɛn mɔgɔ 375 hakɛya de ma wa ko minnu yɛrɛ tora a ko dafɛ ni an b'a fɔ olu ma ko civil o bɛna mɔgɔ 243 de ma ko mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ ni olu ɲɛmatunna walima ni mɔgɔ dɔw de y'olu fana ta ka taa ni u ye fan wɛrɛ fɛ ko olu bɛna 55 de ma minnu fana jugina ko o bɛna 77 ma. Tarata fo ka taa se araba ma tile fila baarajɔ o kɛra Gawokaw fɛ kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ka fara furuba ca fana kan olu mɔgɔw ma se ka baara kɛ ko sababuya kɛ ko lakanabaliya cayalen don u ka yɔrɔ la yenkaw kun bɛ ka u ka dusumakasi k'a yira o y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ ko ka se ka lakana ko ka o sabati u ka yɔrɔ la kosɛbɛ nka cakɛda dɔw olu ye baara kɛ ni o bɛ kuma kɛnɛya cakɛda kan ka fara ji ani kuran baarakɛlaw fana olu de baara kɛ. N'an bɔra yen an bɛ taga Pɔnze Labitani so la u ka baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu ɲɛmɔgɔba o ye laseli dɔ kɛ u ka laseli kɔnɔ a yirala k'a fɔ k'u bɛna tile 5 baara bila ko ka o kɛ ni o yɛrɛ b'a daminɛ novembre kalo tile 14 fo ka taa se a 18 ma. Ɲarokura ale ni Luntan ni yɔrɔ kofɔlen fila olu bɛ Masina mara de la novembre kalo tile 6 tɛmɛnen min marifatigi dɔw ye olu tagara ni yɔrɔ kofɔlen malo foro dɔ la ni u taara tasuma dɔw ye yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen la wa u tagatɔ u taara ni malo bɔrɔ caman ye u fɛ. An ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ni o kun ye Général Amadu Tumani Ture ale ka fatuli bibi na o ye san 2 ka o sɔrɔ hakili jiginna a fatura ni o kɛra novembre kalo tile 10 san 2020 novembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022 a ye san 2 sɔrɔ fatuli ye san 2 sɔrɔ o la wa a ka fatuli o kɛra ka to Turki jamana yɛrɛ la ni a ka janaja o kɛra Mali la novembre kalo tile 17 la. N'an bɔra yen an bɛ taga kɔkan kibaru la Senegal jamana kan u ka balontanaba dɔ ni o ye Papis Demba Cissé ale balima dɔ ni a kun bɛ fɔ o ma ko Amadu Cissé n'ale kun ye fototala ye novembre kalo tile 7 tɛmɛnen nɛgɛ ye 18 wagati la ni cɛmasina ye a bɔra a ka so k'a bɛ taa a ka cɛkɛda la a ka tagali senfɛ k'a to a ka bolimafɛn sen 2 kan mɔgɔ dɔ ye a ka telefɔni k'o bɔ a kulo la ni ka taa ni o ye o senfɛ Amadu Cissé a tugura ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔ k'a bɛ taa a ka telefɔni minɛ ni o yɛrɛ wagati yɛrɛ kɔnɔ camion dɔ bɔra fan dɔ fɛ ni ka don a la ni a yɛrɛ tora a ko da fɛ a ka janaja o kɛra Ziguinchor ni o ye Senegal jamana dɔ ye. Hali bi kokan kibaru la n bɛ taa Kinshasa o fanfɛla la ekɔliden dɔ ni ale si kun bɛ san 12 la n'a kun bɛ kilasi 8nan na ale fa ye dansigi a ka ɲɛnamaya la ko sababuya kɛ novembre kalo tile 8 ni den masina a kun taara a fa ma ko k'a dɛmɛ ko ka se ka a ka kalan baara dɔw kɛ a ye n'an b'a fɔ o ma ko devoir ka ni a fa to o baaraw la a ma se ka faamuyali dɔw sɔrɔ kalan dɔw tagasira fɛ ni o kɛra sababu ye fa dusu bɔra ko ale den hakili man di a ye den ci
ka a bugɔ fɔɔ ka taa fiɲɛ dɔ lase a kan ma ka den ci fɔɔ ka taa den yɛrɛ to a kuda fɛ. Bibi na fa in bɛ finitigilakaw ka bolo kan. N'an bɔra an bɛ taga Nizeriya jamana kan u ka cɛ dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Yusuf n'ale tun bɛ jɛkulu dɔ la ni o ye ko groupe d'autodéfense du gouvernement local de Jada ni o bɛ Nizeriya mara la ni cɛ masinɛ ko fura dɔw de tun bɛ ale bolo ko ni o bɛ mɔgɔ cɛ la ko marifa tɛ se ka don i la a kɛlen ka gulɔ min a taara marifa di a denkɛ dɔ ma ka wajibiya o kan ko ka marifa ci a la den kun ma sɔn nka a y'a wajibiya den kan ni den yɛrɛ fana ye mugu ci ni o kɛra a yɛrɛ sata ye. An ka jamana ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔba dɔ ni o kun ye Makuyate Nimorodi Ala ye ale miniji dɔgɔya ni o kɛra Novembre kalo tile 7 tɛmɛnen san 2022 ka si to san 46 la a ka jɛnajɛ o kɛra a yɛrɛ faso la Ala ka hinɛ a la ka yafa kɛ furutɔ bɛɛ lajɛlen ma. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka o yira aw la o kɛra nin an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ ani k'an lamɛn sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la Ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali la ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la an bɛ foliba lase an ka dibila baara kɛbagaw fana ma a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ